an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nasara san kalo 8 ye uti kalo ye bi yo tile 12 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo ye n'o ye jɔminɛ kalo ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi yo tile 14 ye jate la san kalo fɔlɔ do hijira san 1444 san do dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔlɔ bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ arabadon o wulikajɔ kɔni kɛla cɛ marifatigi dɔw fɛ ni ka se ka maa dɔ kɔni ka $120,000 taraki o la ka taa ni o ye o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la karidon o wulikajɔ min kɛla jadiwale tigilamaw fɛ ni ka se ka ben an ka tesi kan kunungo diriba ɲɛmaw ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ o ko la ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la dɔgɔfɛnɛjɛ tɛmɛlen na an ka polisila ka 5 min n'olu kasaralu nin na olu ka janaja baaraw kɛla kunungo ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lasaw ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ arabadon o min bɛ tali kɛ uti kalo tile 10 tɛmɛlen na wulikajɔ kɔni kɛla cɛ marifatigi 2 kɔni fɛ ni ka se ka maa dɔ kɔni ka $120,000 taraki o la ka taa ni o ye Bamako AC 2000 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kunnafoniw na ko maa dɔ kɔni ko saki kun b'ale bolo n'o bɛ tali kɛ nafolo sɛbɛn na ale kɔni ye maa dɔ kɔni ci ko ka taa o wari in kɔni bɔ bangi na ko bangi kɔni ko a aran kuntala kɔni ko ka jan yasa ale kana taa jɔ ka mɛn aran kɔni na a kɔni saki kɔni di maa dɔ ma o ka taa wari in bɔ nka y'a ɲɛfɔ a ɲɛna n'a ye wari in kɔni bɔ ka ban k'a to bangi yɛrɛ da la a ka se ka wele bila ale ma ale bɛna kana wari in kɔni minɛ ni ka taa ni wari in ye min kɔni taara ka taa wari in kɔni bɔ o y'a kɛ o kɛcogo yɛrɛ kɔni na wari kɔni bɔlen ka ban a kɔni wele bila ni maa kofɔlen ma ko ale kɔni wari kɔni bɔ a ka se ka na kana ka wari kɔni minɛ ka taa ni a ye a yirala k'a fɔ waritigi kɔni wulila o yɔrɔ bɛɛ ka se ka na bangi kɔni da la ni ka na wari kɔni minɛ ka wari kɔni bila a ka mobili kɔni kɔnɔna na bangi yɛrɛ da la yen nɔ a yirala ko wari kɔni k'a tun bɛ ji karton dɔ kɔni kɔnɔna na nka na kɛ ni ci wɛrɛw kɔni tun b'a bolo a ma tilen ni wari ye so dɛ ale kɔni tilenna ni ka taa fan wɛrɛw fɛ ka to ci wɛrɛw kɔnɔ ni ka se ka taa ni mobili kɔni ye koyɔrɔ kɔnɔ n'an b'a fɔ a ma ko lavage mobili kɔni jɔlen yen nɔ o sanga kɔni kɔnɔna na a na kɛ ni seli waati kɔni sera ale kɔni taara n'a bɛna taa a seli o seli hukumu kɔni kɔnɔna na cɛ marifatigi 2 kɔni olu nana telimani dɔw kɔni na ka se ka na marifa kɔni jɔ ni ka mobili kɔni ni ka a kɔfuru ci ni ka ni wari kɔni bɔ ka taa ni a ye an bɛ yɔrɔ min na fɔ nin yɔrɔ in na ɲɛsi ma dɔn ni wari ko in na a yirala k'a fɔ ko nafolo in kɔni ko a ka sababu se $120,000 bɔɲɔgɔnko ma an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'an don kojugukɛlaw kalo dibi la n'an bɔra ye karidon o wulikajɔ min kɛla jariwale tigilamaw fɛ tesi Gawo marabolo kɔnɔna na ni ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ ni an ka finitigilaka caman kɔni kasara u ni na kunnafoni kunfɔlɔ kun y'a yira k'a fɔ ko maa 17 bɔɲɔgɔnko don nka o bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra a yirala k'a fɔ ko an ka finitigilaka min kasaralu ni na ko maa 42 k'olu de kasaralu ni na an ka finitigilakaw la ko min ye jariwale tigilamaw ka fanfɛla ye ko maa 39 k'olu kasarala u ni na ni waleya mun n'a kɛla kunnafoni minnu sɔrɔla a ko la ni kunnafoni kɔni sɔrɔla an ka finitigilakaw ka kunnafoni di sira fɛ an bɛ dugawu de kɛ ni wulikajɔ min kelen filɛ nin ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma yarabi Ala k'an ka finitigilakaw don jariwale tigilamaw kalo dibi la ni baara min n'a kɛla jamana ɲɛmaaw kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka tasibila kɔni kɛ ka ɲɛsin ni waleya ma a yirala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ jamana bandiri la k'o kɔni jigila kana bila camancɛ kɔni na tile 3 kɔni kɛra n'a bɛ fɔ ma ko deyi ni k'o ta ka ɲɛsin ni waleya ma a baara yɛrɛ a daminɛna kunungo alamisa don fo ka taa se tile 3 kɔni o de bɛna kɛ baarabila kɔni ka ɲɛsin ni waleya ma ni bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ kunungo an ka finitigilakaw ka kumalase sira min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko diripa u ka kunnafoni di sira olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ ni kunnafonidilaw ye ni ka se ka ɲɛfɔli dɔw kɔni kɛ waleya minnu bɛ ka kɛ bi a bɛ ka kɛ kɛcogo jumɛn na jariwale tigilamaw fɛɛrɛ jumɛn de b'u bolo olu yɛrɛ fana bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn de ta min bɛ tali kɛ diripa ɲɛmaa danga na Mariam Sagara ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ an ma fila kɔ an ye kelen de fɔ an ko ataki kɛra an ka mɔgɔ taara mɛ k'a fɔ ko ataki filanan yɛrɛ an t'o kalama minnu b'o kalama olu de y'o information d'aw ma a kɛra cogo min na u b'o ɲɛfɔ aw ɲɛna mais anw bɛ min kalama min kɛra anw ka bolo kan anw y'o de ɲɛfɔ aw ye wa anw tɛ tɛmɛ o fɛnɛ kan minan ko b'a la mɔgɔ ko b'a la hakilina ko b'a la mais il faut que maliyɛnw fɛnɛ k'a faamuya ko kɛlɛ tɛ sɔrɔsiw dɔrɔn ta ye sɔrɔsiw bɛ kɛlɛ kɛ
mais malidenw fana kan ka sɔrɔsiw dɛmɛ ka kɛlɛ in taa ɲɛ aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye a ma fɔ ka taa marifa ta a ma fɔ ka dɔwɛrɛ kɛ aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de i bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw makun fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an jeli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin ye taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la sinon sɔrɔsiw ma da sɔrɔsiw fɛnɛ mɔgɔ fagaba in o t'u ka baara ye dɛ mais u b'a kɛ de pour que ka jamanadenw lakisi n'i ko k'o t'u ka baara ye sɔrɔsiw b'a fɔ ko mɔgɔ faga de ka d'u ye mais n'i bɛ tiɲɛni kɛ i bɛ faga min bɛ faga maliyɛnw de don an ka kuma u fɛ u k'u ka marifa bila u ka na an ka jamana jɔ ɲɔgɔn fɛ o la kɛlɛ bɛ ban sinon terrorisme in nana de an ka fɛn tɛ kabini ala ka armée in da a b'a jɔyɔrɔ fa la o bɛ fɔ aw ɲɛna armée b'a jɔyɔrɔ fa dɛ n'o tɛ mɔgɔ tɛ f'i yɛrɛ di saya ma ou bien ni jɔyɔrɔ fa ko tɛ n'i y'a ye fagabaga cayara dɔwɛrɛ tɛ o aw ɲɛ b'olu mɔgɔ minnu na u bɛ t'u ɲagami population na n'i ko k'i bɛ kɛlɛ kɛ cogo dɔ la i b'u ni population fɛngɛ ɲɔgɔn na test ta min filɛ nin a ma préparer yɔrɔ mura t'a préparer la mura t'a dabɔra kama k'a préparer k'a dɔn k'u bɛ yen ka t'u faga nin dun u nana bali an ka mɔgɔw la de tilegan dere fɛ ka tila ka don jama fɛ ka na kɛlɛ fana ye stratégie de cogoya de b'a la aw t'a dɔn sɔrɔsiw bɛ baara min na terrain kan pour que ka se ka ninnu mɔgɔ ninnu sɔrɔ parce que u ɲagaminen don population na il faut que i k'a dɔn de ka t'u ɲini ka se k'a fɔ min kan ka kɛlɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ bɛɛ de b'a la i kan ka denmisɛnninw éviter i kan ka musow éviter i kan ka cɛw c'est à dire a ma nɔgɔn terroriste kɛlɛ ye a ma nɔgɔn de jatigɛ wale kɛlɛ comme o ye a ma ko nɔgɔman tɛ mais an b'a kan d'ailleurs Mali yɛrɛ bɛ k'a kɛlɛ cogo min na a bɛ ka mɔgɔ tɔw étonner k'a fɔ ko Mali bɛ ka se ka nin résultat sɔrɔ a la. Ni tun bɛ tali kɛ DIRPA ɲɛmaa la Mariam Sagara kɛnɛ in kan yen nɔ DIRPA ɲɛmaaba colonel Sulemani Danbele ale tun bɛ kɛnɛ kan ale ye kuma min fɔ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ o filɛ. U bɛ ka voiture piégée ani kamikazew de utiliser mɔgɔ si se ko t'o la koyi attaque fɛn fɛn bɛ ka kɛ sisan u bɛ ka voiture piégée de an b'a fɔ o de ma des actions désespérées n t'a dɔn a bɛ fɔ cogo min bamanankan na parce que tellement que jigitigɛ walew u bɛ k'o de kɛ sisan c'est à dire que e bɛ se k'a faamu cogo di mɔgɔ i bɛ taa mobili fa bɔnbu la ka taa mobili fa explosif la i yɛrɛ bɛ na i ka sira t'a la i b'i fili ka don jama na la u bɛ k'o de kɛ sisan donc n'u y'o kɛ ka taa kanw na u b'o kɛ o mɛn. K'a fɔ u t'u attaquer population na population mais aw tɛ bɔ o kalama o bɛɛ de kalama sinon chaque jour que Dieu fait i bɛ taa sɔrɔ wotorotigi dɔw ou bien négociatigi dɔw ou bien mobilitigi dɔw bɛ taa yɛlɛ explosifw kan yɔrɔ dɔ la mais k'a fɔ k'u bɛ k'u attaquer faamaw la sisan an b'a fɔ cogo di ɲɛŋuwɛ u tɛ k'o kɛ o mais i tɛ se ka mɔgɔ bali mɔgɔ min ko n ka sira t'i nin na i tɛ se k'o bali o k'a nin fili o donc u bɛ don mobiliw de kɔnɔ u chargelen bombu la u b'u n'u firi sɔrɔdasi kanw kan i tun t'a ye fɔlɔ k'u b'u jɔ o bɛ minnu bɛ se ka tireli kɛ à 20 km à 15 km u b'olu de fili ka na sisan mais pourquoi u yɛrɛ tɛna fɔlɔfɔlɔ la i tun b'a mɛn nin kan attaqué la u ye nin kan jɛsɛ i y'o mɛn sisan ko o tɛ kɛla tun yan en tout cas k'a fɔ k'u bɛna ɲɛŋuwɛ ko k'u attaqué faamaw la o tɛ yen tun n'u bɛna u bɛ fɛn fɛn kɛ sisan u bɛ minnu de bila sira la u b'u to yɔrɔ jan ka kabaw fili ka na kanw kɔnɔ a dɔw bɛ bi kan kɔnɔ a tɛ fɛn kɛ a dɔw tɛ bi kan kɔnɔ a bɛ taa bin yɔrɔ wɛrɛ mun ye fɛnɛ an b'a fɔ mun ma ka don mobili kɔnɔ mobili mun falen don mugu juguw la ka na i yɛrɛ exploser mɔgɔ si seko t'o la dɛ. Ni tun bɛ tali kɛ DIRPA ɲɛmaaba la colonel Sulemani Danbele u y'a fɔ cogo min na fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ yaasa ni kojugukɛla ninnu daga bɛ se ka ta ka bɔ an ka jamana da la yarabi Ala k'o fɛɛrɛ da an ka jamana ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen n'a hakili b'a la dɔgɔfurancɛ tɛmɛlen na wulikajɔ kɛla o jɛkulu marafɛntigi kelenw fɛ ni ka se ka mugujugu kɔni don sira la kuri ani kucala ni ɲɔgɔn cɛ an ka polisilaka maa 5 kɔni olu kasaraliw nin na kunungo olu ka janariya baaraw kɔni kɛra min bɛ tali kɛ a kɛnɛ kan adjudant Buguna Baba Danbele ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. An bɛ kɛnɛ min kan an bɛ suma kasi kɛnɛ kan n'o ye banni ye an tɔɲɔgɔn minnu banna waleya cɛjuguya waleya min kɛra sona ni kucala ni ɲɔgɔn cɛ u bɔtɔ faso baara la ni mɔgɔ 5 tanyana mɔgɔ 2 tununa mɔgɔ 2 yera enquêtes bɛ senna i n'a fɔ polisi direction yɛrɛ communiqué min kɛ n'o ye an ka ɲɛmɔgɔyaso ye
an bɛ yan ni banni kɔni kɛra jagosa don suturaliw bɛ kɛ o suturaliw kɔnɔna na diinɛw bɛɛ n'i ka diinɛ cogoyaw don mais yan'a ka se i bɛ diinɛ mun na fɔlɔ o su ka tabiya minnu bɛ yen n'o ye cérémonie militaire ye ka se ka k'i kan surtout i banna faso la i banna faso ka baara la i banna faso yɛrɛ kɛnɛ kan an b'o o baara de la an bɛ dɔw kɛ an tɔɲɔgɔn minnu banna faso kɛlɛ in na n bɛ profiter ka tenitigi bɛɛ fo i ye tenitigi bɛɛ ye kɛnɛ kan yan a ma dogo gosi la o b'a jira k'a fɔ ko anw de ye kelen ye filanan ye mun ye n ye fɛn dɔ jateminɛ kɛnɛ kɔnɔ mun diyara n ye a bɛɛ ka alimami tun bɛ yan armée de terre armée de l'air garde nationale ka alimami yɛrɛ de y'an seli su polisi ka alimami a bɛɛ protection civile bɛɛ ye kɛnɛ kan o b'a jira k'a fɔ diinɛ bɛ bato cɛni kɔnɔna na diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ cɛni kɔnɔna na wa an fana bɛ diinɛ dɔw de i n'a fɔ u bɛ k'a fɔ cogo minnu na o cɛ tuma na an b'an profiter ka jamana ɲɛmɔgɔw fo n bɛ aw yɛrɛ fo aw minnu bɛ kunnafoniw lase population ma. Ni tun bɛ tali kɛ Ajidan Buguna Baba Danbele la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana kisi ni k'a basigi n'an bɔra yen Sirakɔrɔ nɛgɛtannakaw fɛ yen nɔ olu ka kɛnɛyaso tigilamɔgɔw kɔni ye wele kɔni bila kunnafonidilaw ma kunungo k'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ambulance ko kɔni ko gɛlɛya b'olu fɛ yen dɛ kabini kuma jan k'olu ye wele kɔni bila jamana ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛnɛya minisiriso yɛrɛ ɲɛma k'u ye wele kɔni bila ma yaasa u bɛ se ka ambulance sɔrɔ cogo min na ko nka k'olu ma se ka ambulance jɔlen sɔrɔ dɛ ko katakatanin de dira olu ma k'olu kɔni wele kɔni bila bɛɛ lajɛlen ma maa ni se kɛra e ka se ka ambulance kɔni di olu ma an ka maa dɔw ka seereya lamɛn. Tijani Tarawele Sirakɔrɔ Megetan ne ye dugutigi ka représentant ye ambulance ko de b'anw na an kɔni an ye welewele da ka welewele da an sera Kalabankaw bɛɛ ma ani Katikaw an ye lettre ci fan bɛɛ ministre yɛrɛ ministère de la santé an ye lettre ci ye ne yɛrɛ bolo taara n'a ye ka audience ba kɛ bon an ye ambulance ko gɛlɛya fɔ Ala nana kɛ an ka dɔgɔtɔrɔso an nana en dégradation na an y'u wele u nana ministère de la santé yɛrɛ muso min bɛ yen sisan ale yɛrɛ de y'a fɔ an ye k'a bɛ ambulance kura di an ma k'an ka hakili latigɛ donc an wulila an taara mobili ko in na an y'a démarche kɛ an nana bɔ mun kalama a nana katakatani de d'an ma ministère de la santé Jamiyatu ale yɛrɛ de nana fɔ Sirakɔrɔ Megetan yan an ye ambulance ɲini a fɛ a y'a fɔ an ye k'a bɛ ambulance d'an ma mais an wulila ka taa ambulance nɔfɛ n ka ambulance d'an ma u ye nin de d'an ma katakatani katakatani fɛnɛ u y'an bila ka taa Gawude Ture de la an taara katakatani nin ta ye katakatani nin yɛrɛ bana ye fo an ye réparateur bila ka a dilan bɛɛ kɛ sɔrɔ k'a pousser ka na ne yan ka n'a jɔ katakatani nalen tile a jɔlen b'o cogoya la bon sisan don o don banabaatɔ yɛrɛ tɛ dɛ muso kɔnɔma o dekun de b'anw bolo fo ka hakɛ tɛmɛ muso kɔnɔma vraiment an kɔni an kamana gannen don sisan vraiment mɔgɔ o mɔgɔ ni i bɛ se ka ambulance di anw ma ka dekun bɔ anw musow n'anw denw kan vraiment a ka d'an ye an ka dugu in a ka bon dɛ Ntabakɔrɔ bɛ yan Jatula bɛ yen Ɲamala bɛ yen Ɲaman bɛ yen o bɛɛ de bɛ yan fɛ bon n'a nana fɔ ko an k'o bɛɛ banabaatɔ ta katakatani na o dabɔlen mun kama ne tɔgɔ Fatumata Jara Madame Tarawele Sirakɔrɔ Megetan na degun min bɛ anw ka Sirakɔrɔ bi dɔgɔtɔrɔso ɲuman kɔni b'anw fɛ yan dɔgɔtɔrɔ ɲumanw bɛ yan matɔrɔni ɲumanw bɛ yan infirmier ɲumanw bɛ yan mais degun min b'anw kan bi ambulance ko don dɛ ambulance t'anw bolo ni tintɔ min bɔra Tabakɔrɔ k'a bɛ na Sirakɔrɔ yan n'u yɛlɛnna moto kɔfɛ yan'u ka se Sirakɔrɔ banti b'u moto minɛ ka tintɔ b'a bila sen na mais ni ambulance bɛ yan chauffeur bɛ taa ta ka na n'a ye ni min fɛnɛ bɛ yan ni yan minɛn tɛ yankaw bolo k'o baara min kɛ o kan ka taa Sogonɔgɔ de a kan ka don mobili kɔnɔ de ka taa Sogonɔgɔ ambulance t'anw bolo an ka chauffeur kɛ ka personnel u bɛ don o de kɔnɔ ka taa dɔw bɛ jigin sira la tiɲɛ yɛrɛ la ambulance ko gɛlɛya b'anw ka Sirakɔrɔ bi tiɲɛ yɛrɛ la an b'a ɲini faamaw fɛ mun ka nafolo ɲinina Ala kama kira kama ka fantanw dɛmɛ ka yatimɛw dɛmɛ ka cogontanw dɛmɛ ka dɔgɔtɔrɔso dɛmɛ ka fili bi sini ka a minɛ an b'a ɲini fɛ u ka ɲama Ala yɛrɛ de kama dɛ u ka ambulance san ka d'a ma a degun b'an kan dɛ ambulance ko degun bɛ Sirakɔrɔ la kosɛbɛ katakatani min dira n'a se ka baara kɛ katakatani na don Sirakɔrɔ wa mɔgɔ ma sunɔgɔ Sirakɔrɔ a don weleli kɛra ko ka taa ambulance nɔfɛ Gawude Ture la an nana sɔrɔ katakatani don gwa yɛrɛ bɔra a sanfɛ a gwa farala n'o tɛ gwa de tun b'a sanfɛ k'a sɛbɛn kan ko ambulance Sirakɔrɔ Megetan na n'a fɔra nin na don ko Sirakɔrɔkaw ka bɔ k'u ka ambulance nana mɔgɔ caman jigin misɛnyara dɛ o tɛ kɛ dɛ anw ye fantan de ye an ye fantan jamana de ye mais tiɲɛ yɛrɛ la n'u sera ka ambulance ɲini ka d'an ma an y'a ɲini fɛ an y'a yɛrɛma ka s'u ye dɛ a bɛ diya an ye kojugu an b'a ɲini fɛ u ka kɛ Ala kama ni kira kama ni kalo barikama in bonya kama sarakati bɔ kalo in kama asura bonya kama u ka ambulance ɲini ka d'an ma ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la kɛrɛnkɛrɛnnenya Sirakɔrɔ Nɛgɛntana kɛnɛyaso kɔnɔna na baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko ambulance kɔnɔ u ka se ka ɲini ka d'u ma an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka ambulance don garisɛgɛ la n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔna na bi dala dumunifɛn bɛɛ lajɛlen kɔni ka gɛlɛn fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma min bɛ tali kɛ Dramani Kante n'ale ye Nko kalan karamɔgɔ Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la alimami fɛnɛ don
ale y'a hakilina fɔ nin ko in na ka yira k'a fɔ jamana ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnna jagokɛlabaw k'u k'u kɔfilɛ kɛ jamanadenw na wa ko jamanadenw yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ faamuyalikɛla ye ka ɲɛsin ni furanjɛla fanga in ma. An ka Dramani Kante lamɛn. Abdramani Kante Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu kolo sanfɛ n ye alimami ye yan wa n ye n ko karamɔgɔ fana ye. Jamanaden bɛɛ lajɛlen kɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ dusukun kelen parce que gɛlɛya min filɛ jamana kɔnɔ bi n'i y'a jateminɛ maliyɛnw yɛrɛ nɔ baba a kɔnɔna na. N'an farala ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ solution bɛ yen min bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya nin na. Mais ni an ko an b'a ɲini ka transition mɔgɔw yi lajigin a bɛna k'an bolo baara wɛrɛ yɛrɛ donc an bɛ min ɲini population fɛ an bɛɛ lajɛlen ka kɛ jamanaden kelen i n'a fɔ an ka jamana kundɔnkili b'o fɔ an na cogo min na miiride kelen nata kelen ŋaniya kelen. Da la dun fɛn ko gɛlɛya min filɛ nin ye an ka commerçant caman bɛ yen u ka taɲini de warala fo ka tɛmɛ u kan ka baara kɛ ni sira min ye u tɛ baara kɛ ni o ye o gɛlɛya de fana bɛ an kan parce que gɛlɛya min filɛ nin ye n'i y'a ta k'a lajɛ an ka commerçant nɔ bɛ a la wa sanu samiya yɛrɛ tɛmɛni fana nɔba fana bɛ gɛlɛya na f'an ka jɛ k'a faamu ɲɔgɔn fɛ parce que ni fɛn min tɛ mɔgɔw bolo o tɛ se ka sɔrɔ an ka jamana laada tɛ an yɛrɛ ka sɛnɛkɛ fɛn minnu bɛ an bolo an bɛ fɛn minnu sɔrɔ nɔgɔya k'o gɛlɛya ka se nin niveau la o tɛ an ka jamana laada ye. Mais o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn minnu bɛ kɔfɛ yɔrɔ la ka na a bɛ ɲini an ka commerçant baw fɔ fana k'i jɔ o jɔyɔrɔ la u ka hinɛ jamanadenw la u k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye kelen ala l'u bila ɲɛfɛ bi u ka hinɛ kɔfɛ mɔgɔw la n'u sera k'u hakilina sɔrɔ a ka ca ala fɛ ala bɛ hinɛ an na jamana bɛ bɔ ni lahalaya la an kɔni b'a dɔn taji gɛlɛyalen don diɲɛ yɛrɛ bilama gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ mais commerçant ala y'a min kɛ ɲɛmɔgɔ ye bi ka a bila jamanadenw kunna ka i bila population kunna a kɛ miiri population ka sɔrɔ la degun bɛ population kan k'o miiri pour que a seko ye min ye gɛlɛya na dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na donc ni commerçant ba wulila k'i jɔ gɛlɛya min filɛ yɔrɔ nan bɛ a ka ca ala fɛ dɔ bɛ se ka bɔ a la. Ni tun bɛ tali kɛ Dramani Kante la alimami don Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nin hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye hali bi hukumu kelen kɔnɔna na kunungo faraɲɔgɔnba kɔni kɛra jagoko ɲɛmɔgɔw fo ka taa se jago minisiri u ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ ni ka hakili jagabɔ kɔni kɛ dala dumunifɛnw kɛrɛnkɛrɛnnen fo ka taa se sukoro ma nɔgɔya bɛ se ka kɛ o ko la cogoya mun na u ye kuma la falen kɛ nin kɛnɛ kan chambre de commerce ɲɛmɔgɔ n'o bɛ tali kɛ Yusufu Bacili la ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. An ye mun fɔ ministre ye dɔrɔn o k'a lajɛ sukoro fɛn fɛn bɛ magasin fɛn fɛn kɔnɔ bi o ka taa inventaire bɛɛ kɛ sukoro importé o sukoro mun produit localement ya o ka fara fila ɲɔgɔn kan k'a lajɛ a bɛ bɛn tile joli consommation de ma k'o dɔn n'o dɔnna a ce moment ka instruction di k'a fɔ ko dɔrɔmɛ kelen kana fara o prix kan filanan ye mun ye ka réunion wɛrɛ boloda teliya la ni jɛkulu kelen fɛ k'a lajɛ prix mun bɛ bi sukoro joli don tulu joli don nɔnɔ joli don malo joli don ka prix kura évaluer ni importateurs ni détaillants ni démogrosisiw ka taa ni prix kura ye comme ça n'o kɛra faamuyali bɛ na a ko la. Ni tun bɛ tali kɛ chambre de commerce ɲɛmaaba la Yusufu Bacili o kɔfɛ kɛnɛ in kan yen nɔ min ka baara ɲɛsilen bɛ dala dumunifɛnw donni ma an ka jamana kɔnɔna na Modibo Keyita ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. An ni minisiri kumana an ye lajɛ kɛ minisiri ka fɔtaw ni fɛn an y'u bɛɛ faamuya an bɛna baara kɛ n'o ye pour que nɔgɔya ka na bɛɛ lajɛlen ma nɔgɔya yɛrɛ commencera ka na parce que sukaro fɛnɛ la minan rupture de kɛra dɔɔni rupture ni fɛnɛ o sɔrɔla engrais nali de fɛ donc comme ni engrais donna ɲɔgɔn na bon jamana dun mago bɛ engrais na joona pour que sɛnɛkɛminɛnw ka se ka sauver donc o fila de donna ɲɔgɔn na o ye sukaro dɔgɔya dɔɔni mais bi bi in na sukaro bɛ fan bɛɛ donc gɛlɛya tɛ yen tuguni a ko bɛɛ ɲɛnabɔra a ban. Ni tun bɛ tali kɛ Modibo Keyita la a y'a fɔ cogo min na yarabi nin hakilina min talen filɛ nin ye Ala ka nɔgɔya don an ka sugu kɔnɔ fɛnw bɛɛ lajɛlen na n'an bɔra ye farafina sifinakaw tɔgɔla don o kɔni bɛ laɲɛnamaya uti kalo tile 12 an ka minisiri min ka baara ɲɛsilen bɛ farikolo ɲɛnajɛ ani sifin ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale kɔni ye bɔli kɛ ni ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ k'a kɛ kunnafonidi baro ye ɲinɛnta in a bɛna ta ka ɲɛsin waleya min ma a bɛ ɲɛfɔli kɛ o la Musa Atayɛrɛ an k'ale lamɛn. An ye baara caman bila sen kan pour que an ka denmisɛnninw min b'a fɛ ka projɛw sigi min bɛ baara ɲini na an ye programme dɔ ta ka u ka activité financée baara min bɛna daminɛ sɔnni o fana daminɛna ka ban o ye réforme des textes du Conseil national de la jeunesse CNJ yɛrɛ ka sariya an y'a ye problème caman b'a kɔnɔ an y'a ye fɛn caman bɛ min tɛ ka respecté donc an ye commission dɔ sigi o ye baara daminɛ an bɛna texte an b'u dɛmɛ pour que u ka texte kura sɔrɔ minnu tɛ place di problème ma hakili kura dɔ bɛ yen n b'a fɛ ka lase an ka denmisɛnninw n b'a fɛ ka lase Mali jeunesse an ye disposition dɔ ta k'a lase président de la transition chef de l'État an b'a fɛ ka journée kelen organiser min bɛna ma denmisɛnninw 500 fara ɲɔgɔn kan u ka tile kelen passé olu ni président dɔrɔn
ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma donc an y'o proposition kɛ ala sɔnna na baara taara ɲɛfɛ dɔɔni u bɛna denmisɛnninw wele u dɛmɛ pour que o sako ka se ka kɛ dimanche don terroriste y'an ka armée kan dɔ attaqué min bɛ Tessi mɔgɔ fatora dɔ jɔnina sɔrɔdasiw ani civils donc n b'a fɛ ka n ka condoléance présenter bɛɛ ye ka dugawu kɛ min jɔnina ala ka kɛnɛya don ka n ka jamana kisi hali ni tun bɛ tali kɛ sifinnakaw ka ministre la Musa Atayer a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka na hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye farafinna tɔgɔla don min bɛ n'a bɛ laɲɛnamaya n'a bɛ fɔ a ma ko journée africaine l'état civil o tako duruna baaraw kɔni sigila sen kan an ka jamana kɔnɔna na kɛnɛ in ka yen nɔ a ɲɛmaa bɛ tali kɛ Simo Keyita la ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ farafinna jamanaw la Mali ye taɲɛba sɔrɔ état civil ko la an ka denmisɛn minnu bɛ ka wolo a caman bɛ ka don wolosɛbɛn bɛ ka k'u caman la o wolosɛbɛn de b'a yira k'a fɔ k'o ye maliyɛndenw ye gafe ninnu di mɔgɔw ma ka se k'a dɔn a dira mɔgɔ joli ma o la i b'a dɔn sisan nɔ nin san kɔnɔna la san 2022 in kɔnɔna la san 22 in kɔnɔna la i b'a dɔn sisan nɔ mɔgɔ joli bangera ni gafe dir'u ma donc ka gafe nin k'a sɛbɛn k'a kɛ machine kɔnɔ a nafa tɛ se ka fɔ ka ban jamana ma journée in ka laɲini ye k'a yira baara minnu bɛ ka kɛ gafe wolosɛbɛn gafe ko la est-ce que a bɛ ka taa ɲɛ est-ce que baara minnu kɛra wari minnu dira ko k'a baaraw la taa ɲɛ est-ce que a baaraw kɛra ka ɲɛ est-ce que wari donna ɲuman fɛ journée de b'a to points bɛ kɛ ni baara kɛra ka lajɛ san kɔnɔna la fɛn o fɛn kɛra k'a dɔn est-ce que baara kɛra est-ce que min tun fɔra ko k'a se a ma est-ce que o ɲɛ sɔrɔla est-ce que o ɲɛ ma sɔrɔ mun de kan ka kɛ sisan k'a dafa journée bɛ don okumu kɔnɔna de la ka se k'a lajɛ baara min kɛra ka tila ka lajɛ mun bɛ se ka kɛ ka fara baara in kan walasa bɛɛ ka se ka wolosɛbɛn gafe sɔrɔ Mali kɔnɔ n'i y'a ta ka lajɛ n tɛ se ka statistiques d'i ma mais Mali Afrique kɔnɔna la Mali taara ɲɛ kosɛbɛ wolosɛbɛn gafe di la an bɛ Sénégal ɲɛ n bɛ se k'o f'i ɲɛna an bɛ Burkina ɲɛ an bɛ dugu caman ɲɛ an kɛrɛfɛda fɛ wolosɛbɛn dɔrɔn tɛ wolosɛbɛn b'a la mariage b'a la décès b'a la o bɛɛ gafe mais an ka maliyɛnw tɛ taa ka taa fɛn dɔ déclarer o ye saya ye bɛɛ b'a fɔ ko fɛn kunnaman don donc o kama a tɛ déclarer an b'a ɲini maliyɛnw fɛ maliyɛnw ka taa ka t'o déclarer a ka fisa kosɛbɛ a b'a to fɛn caman bɛ saniya hali liste électorale n'i y'a ye ko liste électorale bɔra ko minnu kan ka taa voter ka t'u bolonɔ bila k'a fili la n'u ma bɔ ni karisa fatura n'u ma bɔ a la a bɛ fɔ k'an ye su la voter mais i bɛ sɔrɔ a ma déclarer ni tun bɛ tali kɛ Simo Keyita la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka na hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye kitakaw fɛ olu ka M5 RFP maaw olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ ka se ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma ko M5 RFP kɔni ko fila tɛ dɛ ko kelen de don wa k'olu wele bila kitaka bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen kɔni ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka furanjɛla fanga dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Choguel Kokala Mayiga k'olu kɔni b'a kɔ bi u b'a kɔ sini u ka ɲɛmaa bɛ tali kɛ Mustafa Sibi la an k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ Mustafa Sibi ne ye M5 RFP militant ye n ye kita conseil de cercle premier vice-président ye ka kita bɛɛ fo ka M5 tɔnden bɛɛ lajɛlen fo an filɛ lajɛra kɛnɛ yɛrɛ de kan kɛnɛ nin ye kɛnɛ min ye kunnafoni kɛnɛ de don an bɛ ɲɔgɔn dalajɛ wagati ni wagati ka kunnafoniw di ɲɔgɔn ma an ka tɔn ɲɛmɔgɔ n'o ye Fode Sise ani an ka délégation dɔw tun bɛ Bamako a bɛ wagati jan bɔ u taara an ka tɔn anniversaire la anniversaire kuma minnu fɔra ye ko minnu kɛra u nana o ɲɛfɔli de k'an ye ka kunnafoniw d'an ma miirina min b'an fɛnɛ la an ka dɔ fɔ a koɲaw kan donc min ye M5 ko ye kita yan an tɛ M5 fila dɔn an bɛ M5 kelen de dɔn awa M5 yɛrɛ tɛ se ka kɛ fila ye M5 ye kelen de o kelenya o tɛ se ka wuli ka bɔ yen mais mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ bali k'a fɔ i t'i i sagona ko kɛ i t'i i sagona kuma fɔ peut-être min bɛ se ka jamana tɔɲɔ n'a sera tɔɲɔbagaw ma olu kan ka wuli ka min kɛ olu b'o kɔ o dɔn mais M5 ko kita yan kelen de don awa an ka M5 yan an bɛ Choguel kɔ an t'a dɔn ko M5 fila bɛ yen koyi n'a bɛ yen an t'a kalama an bɛ min kalama o ye kelen de awa o kelen o de bɛ gouvernement ɲɛmɔgɔya la bi awa an n'o de bɛ ka baara kɛ bon yan bi an ka M5 kɔnɔ an bɛ bɛn de ɲini Mali bɛɛ k'a bolo di ɲɔgɔn ma Mali tɛ foyi sɔrɔ bɛnbaliya in na mɔgɔ minnu fana jijalen don k'a fɔ M5 y'a kɛ tan M5 y'a don tan M5 y'a bɔ tan Asimi y'a don tan Asimi y'a bɔ tan walayi bilayi a tɛ foyi d'u ma ni jamana in ma min d'u ma jamana in janfali o tɛ se k'o d'u ma bi mɔgɔ mɔgɔ ni sɔrɔsiw
ni M5 min bɛ gouvernement kunna Choguel ni n'u tɛ kan kelen ma i ka da la k'a fɔ an tɛ se k'i jate k'a fɔ k'i ye jamana dɛmɛna ye parce que ninnu de y'a fɔ ko jamana in bɛ yɔrɔ min bi ko jamana tun bɛna bin dingɛ de kɔnɔ pour que a kana bin dingɛ kɔnɔ ko jamanadenw ka wuli k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que ka se ka jamana in sama ka bɔ jamana in dun tun bɛ dingɛ de kɔnɔ dɛ mais Ala y'an dɛmɛ mouvement du 5 juin a ɲana a sera ka régime ne renverser et hɛrɛ min bɛ jamana kɔnɔ bi kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don parce que bɛɛ ɲɛ b'a la. Ni tun bɛ tali kɛ Musafa Sibila Kitakaw fɛ yen nɔ o y'a fɔ cogo min na Yarabɛla ka bɛnɲɔgɔnya sabatiw ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra yen patronat du Mali ɲɔgɔn sama tun b'a ɲɛmaya ko la u ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ kunungo faraɲɔgɔn in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko n'Ala sɔnna ma k'a tɛna mɛn bilen k'u bɛna kalata kɔni kɛ yaasa ka se ka ɲɛma kɔni sigi a ko la a ɲɛma dɔ bɛ tali kɛ Soya Golf la an k'ale lamɛn. Le 2 avril tɛmɛnen Assemblée générale kɛra mandat dira administration provisoire ma ka ko damadɔw kɛ k'a lajɛ kalo 6 kɔnɔ an ka élection kɛ Ala mana maa min datigi a ka sigi a bɛ sigi kabiri o la an b'o baaraw de la an ye sariyaw lajɛ an ye fɛn caman lajɛ a kɔnɔ an y'a communiqué tous les groupements professionnels a dirala bɛɛ la bɛɛ y'a ka proposition jaabi di a kɛra sɛbɛn kelen ye an b'o sɛbɛn de jira ni Ala sɔnna le 13 samedi le 13 ni Ala sɔnna n'o approuvera foyi ma to an bolo ka élection organiser don nata la a dati ma fɔ fɔlɔ mais ni Ala sɔnna an ye min fɔ kalo 6 ni Ala jɛnna n'a ye tile kelen tɛ yɛlɛ a kan k'a sɔrɔ an bɛ an ma organisation élection organiser ni Ala jɛnna n'a ye an bɛ dɛmɛ ɲini Alahu Taala fɛ don yi a sigira le 25 janvier 80 ni ɲɔgɔn ma sɔrɔ jagokɛlaw ka tɔnw bɛ yen dɛ mais nin de anw yɛrɛ ta ye gouvernement ni yɔrɔ foyi tɛ nin na fɔ n'an ye bonya min s'u ma a tɔ bɛɛ gouvernement de t'a dɔn n'a ka du ye don min na u bɛ kile k'a la ka sɔgɔ ka taa ni kile olu de t'a dɔn mais nin na anw yɛrɛ dɔrɔn de t'a dɔn a kuma bɛ anw de bolo a fɛn bɛɛ bɛ anw yɛrɛ dɔrɔn de bolo mais maa min tɛ fili o ye Alahu Taala dɔrɔn de filiw y'an sɔrɔ an b'a fɛ k'o fili de la tile tilenya kosɔn an b'a fɛ an bɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Soya Golf la a y'a fɔ cogo min na Yarabɛla ka kalata kɛ nin ko in na ɲɛmaa ɲuman ka sɔrɔ ɲɛmaa min bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen an ka jabɔlaw olu ka soba n'a bɛ fɔ a ma ko sinima olu ka soba maaw kɔnɔ olu ye jɔnjɔn kɔni ta ka di maa dɔw ma a ɲɛmaa bɛ tali kɛ Boubacar Sidibe la ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ f'an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan de anw y'a lajɛ ko sinimabɔlaw dɔrɔn bɛ taa la mais sinimabɔlaw ka mɔgɔw o ye an ye artisan fara an kan société coopérative des arts et de la culture k'o mɔgɔw fara an kan k'an ka jɛkulu kɛ ko ka mɔgɔw ta mɔgɔ minnu bɛ ka exemple kɛ jamana ye o mɔgɔw ye jɔn ye Assane Baba Jɔnbeli a ye fɛn min kɛ n y'o kɛ an y'o ta k'o yanga ministre de la culture ko Ondogoli Gindo a ye ko min kɛ pour que ka artistes ka u ka droit u ka se u droit défendu na an y'o ye donc an y'o de ta k'o kɛ bon maintenant Ibrahima Jawara o fana ye opérateur économique ba ye coronavirus fɛnw nana yan nɔ gɛlɛya nana jamana kan a ko k'ale ka société datugu a tɛ mɔgɔ kɛ ale ye tɔnɔ minnu sɔrɔ kɔfɛ hali ni dɔ bɛ bɔ o tɔnɔ na k'ale tɛ mɔgɔ bila maintenant an ye Jeminatu Sangare a nana a ye min kɛ AMO la a ye caisse malienne de sécurité a ye min k'o la ni INPS la jamana bɛ se k'i kun kɔrɔta n'ale fana ye donc an y'olu de ta ani Abu Kulubali ale fana ye koba kɛ ko sigida yele o ɲɛmɔgɔba don a ye ko caman kɛ pour que k'o fɛn kɛ donc an y'olu de ta k'olu bila ani Mamala artiste caman dɛsɛlen don ka bila gouvernement tɛ se ka fɛn caman k'u ye u ka budget ka dɔgɔ bon olu de bɛ so jɔ ka di comédiens ma ka fɛnw kɛ donc an y'olu de ta k'o kɛ jɔnjɔn ni attestation de bɛna di o mɔgɔ kelen kelen bɛɛ ma. Ni tun bɛ tali kɛ Boubacar Sidibe la a y'a fɔ cogo min na Yarabi Ala ka hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen kalata baaraw labɛn kɔni bɛ sen na wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ kulu fɛ ka se ka maaw kɔni lafaamuya kalata yɛrɛ a koɲɛw kan min bɛ tali kɛ kulu min n'a bɛ fɔ a ma ko modèle Mali olu ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ ka se ka ɲɛfɔliw kɔni kɛ u ka ɲɛmɔgɔ bɛ tali kɛ Ibrahim Sango la ale ye kuma min fɔ o filɛ. Kabini juin kalo la kalo an bɛ gafe dɔ bɔ an b'a fɔ ma ko rapport dɔgɔkun an bɛ rapport dɔ bɔ k'a cɛri kunnafonidinaw ma bon bi bi in na an y'a ŋaniya o rapport ani kunnafonidinaw ka se ka sigi ka kuma a kan an bɛ gafe mun bɔ o bɛ tali kɛ a fɔ politiki b'a la ka kɛ cogo min na ani transition taabolo
ani élection yɛrɛ mun gouvernement y'a ŋaniya Mali kɔnɔ a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na k'a sɔrɔ gɛlɛyama y'a la donc an ka kunnafoniw b'o de kan mɔgɔw bɛnna de an bɛ se ka ko kɛ mais ni bɛn tɛ jamana kɔnɔ a ka gɛlɛn ko baw ka se ka kɛ an ye mun don an ka gafe la o ye a fɔ ma ko chronogramme électoral n'o ye élection taabolo ye kalata taabolo parce que gouvernement yɛrɛ de y'a fɔ ko san 2 kɔnɔ k'u bɛna kalataw kɛ kalatabaw ɲɛsinnen bɛ n'o ye référendum y'a fɔlɔ ye référendum kan ka kɛ 2023 la mars kalo kɔnɔ bon n'o dun kan ka kɛ mars kalo kɔnɔ jɛkulu mun sigida mun bi kalata sariya yɛrɛ kɔnɔ a fɔ ma ko loi électorale o jɛkulu a fɔ ma autorité indépendante de gestion des élections o kan ka sigi sen kan n'i y'a jateminɛ a fɔ ma nouveau national n'i ye kalata sariya ta a b'a fɔ ko parti politique olu de bɛ ɲɔgɔn ye ka mɔgɔ 4 di société civile mɔgɔ ɲɔgɔn ye ka mɔgɔ 7 di mais gouvernement man k'i sen don a la an bɛ wele da kɛ pour que gouvernement ani parti politique ani société civile u ka se ka sigi ka bɛn. Ni tun bɛ tali kɛ Dr Ibrahim Sangola a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana kalata ko Ala k'a ko ɲɛnabɔ. N'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele min bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taga Burkina Faso jamana kan fɛn min Burkina marabolo min bɛ wele Burzanga ale ni Djibo cɛ sanga ni waati bɛnganiya wale tigilamɔgɔw bɛ bɛnganiya wale ta ka ɲɛsin nin yɔrɔ kɔfɔlen ma nin tɔgɔ furancɛ yɛrɛ kɔnɔna jirala k'a fɔ k'u ye mugu pɛrɛntantɔ don min kɛra sababu ye kunu yɛrɛ ka maa dɔw bɔnɛ u nin na nka fɛn min sɔrɔlasiw ka ɲɛmaa ye ale ka cɛsuru la a wulila ka lase dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko wulikajɔw caman bɛ senna nin waati in na n'an bɔra an taga kɛnɛya jamana kan kɛnɛya jamanakuntigi kalata ni wasaden kalata ni marabaga ɲɛma kalatɔw tun bɛ senna a jirala k'a fɔ ko ni kalata in bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ basigi kɔnɔna la nka sisan fɛn min ma kɔnɔ don jamanadenw fɛ o de ye jaabiw ye nka kɛrɛnkɛrɛnnen na o y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi kalata jaabiw k'u sigilen bɛ k'u makɔnɔ barisa ko 100 sara la ko maa 56 ɲɔgɔnna de taara ka taga kalata ni jamana ɲɛmaa ninnu ye n'an bɔra na an taga États-Unis jamana kan États-Unis kungo ko minisiri ale kun bɛ taama na RDC Congo jamana kan a ka taama in yɛrɛ senfɛ a y'a jira k'a fɔ RDC Congo marabaga la ko Fami Rwanda k'ale de bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin M23 banbagaciw ma a sinsira nin kuma in kan kosɛbɛ n'an bɔra an taga Chadi jamana kɔnɔ Chadi jamana ɲɛmaa ale ni RDC Congo jamana ɲɛmaa ni Guinée Bissau jamana ɲɛmaa kunu a jirala k'a fɔ ko ninnu jamana ɲɛmaa ninnu sigira ka kuma fɛn min ye jamana in yɛrɛ n'o ye Chadi jamana ye ale ka yɛlɛma hɔrɔnya ta o 62 o baaraw tun bɛ sen na ani ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ni politiki tɔw ye gɛlɛya mun bɛ politiki kɔnɔna nin waati na walasa ka kuma ɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin olu ma karamɔgɔ Sidiki an tun ye mesɔrɔ ni kun dɛ Umu Danbele y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ